Ça va. Merci. Voilà. Donc. Avec ma sœur, bon, ça va. Ay, mais qu'à ce moment-là, de chez le bon fou. Quand même. T'inquiète. Comme tu veux. Il y a tout. Voilà, émission est comme on va dans la salle de publicité là. Eh. Aywa. Il y a une émission queen. Don sira nyara be tale ani sira ka sugula fala. Mina ka ta jate mi. Kama na juma. Ha? Min ka de ga modu to. Ah, ne ko mara be kad ni o fodoro we ga ne piéger de père mara be kad ni. Ah oui. E bulo no. Ama yeti ga de. Tentodu. Era ko ke ba be to. No, we dala ko wali to. Era ya wala. Ogi sa ama ya saka saka. Voilà, thank you. War wa bo. Wala sama. Ni ba do kamar nana de. Ere tu to boni kuma chama kwa. Tu to ga mega sore masiana. Ni ba da ku ni je tu de. Aha. Anya giri to go dala do. E che mi ka mi. Est-ce que si ça n'était pas son sur la woman? Wallahi ne ga cliff na ni na fono kono dimseni a chialin bari il faut me faire ça bibi ne goni me ga so mi ga fo goni kono mari on ba ke to go jin e bibi ga na joro la sa ete ne fa ne re bi fe ne pa ke no ga na karam go do esi sane ka ga na ni kala mte fushi kala mani la ga to re ge pe ba tu ta ga karam go ken na kale de te di tele yɛrɛ furu ma ɲɔgɔn dɔn e dusu ma da mun la ne ko den ne te la ana mɔgɔ ko fa den ne bɔ mɛnɛ la mais den ala ta re kuma min na ya ja ba di ma ya mɛ n'ala sɔnna ma an panpa Nyana-bo. Wala, ama ke musumani. Musumani. Ni muso ka ko, abi mi fe fo. Ere ba kai. Ona to ka ne ka finio, mi ndi maka finio ko abi fe imma. Na la mi ndi ma do mi ne. Tili son tiga fa ni. Sera son kono. Muna? Ebe ga digi so ko na abi son ko. Ni kulo bala a dɔ fara kan e ma ko ne b'a digi cogoya min na ni minɛ sa dɔ fara kan mɛn an bɛ kɛlɛ dɛ jɔn e kun bɛ ka mɔgɔ kɔnɔ ayi oui aha do Paul, c'est bon. Ça va bien. Bonne vacances. Voilà. C'est une finale. Ici, Paul. Ne bɛ taa sugu la kan. Ok, vas-y. Camerson. Tiens, Paul, une finale. Voilà. Abidi. Voilà. O da yɔrɔ ma dayɛlɛ la. Bon, yɔrɔ dayɛlɛ la mais effectivement ne tun bɛ fɛ ka voyage dɔ de programme quoi. Paul. Voyage dɔ. Comment tu? Voilà, tu m'as yɛrɛ mais ne bɛ fɛ ka taa mais ne tila ka na. I bɛ na. Fo ka taa voyage genre jumɛn? Ok, ça. Sɔrɔ dɔ de b'an an. N y'a faamuya. Désolé n tɛ ka kuma, n y'a faamuya. Voilà, an ka musokɔrɔba dɔ de b'an. Donc n ka taga o ka fini da ninnu kɛ ka sɔrɔ ka segin. Ka kulu to ani ka segin. Ne ka seri ko. Ne ka seri ko ne ta. Kelen kɛ yan yɔrɔ la sa. Baru semuanya Bikin purna deh. ini tahu juru. Baru mungkin nata miso kami kya. Miso angkat tanya, katanja. Terika tu nana ni mundu kuat di. Cemdu menulah. Ada tiba ni ka fudi ma. Ini bibi berjani sa. Iya deh bakal mau kemana kau sorti ni. Itu kan yang sa. Amna sorti mana ko. Nambulu la duru. Amta restoran bokono. Amta parikula. Alu ka yɔrɔ bɛ kulu sanfɛ an bɛ sɔn ka taa toli cɛ o don. An bɛ taa toli cɛ yan. Donna ni tun tora ne b'a la terikɛ dɔ ka telefɔni na mani donna ka go tilima k'o ka di ɲɔgɔn ka bi yan. I n'a fɔ an ta bɛ cogoya min na. Ne ye miiri n yɛrɛ dɔrɔn de la ye. Fɔ ne bɛ ye
Nyekoro urunna. Ya Allah. Ganti ni kono kalmu ko gulu kali zade kanya. Mana tangannya? Wala ko wele. Ni foga to. Ibe na shi. Na mo wele. Shi na sa. Shi ibe na dizia na. Ino to ni kama kendian. Iya. Ina sika taire na wakati sira ere. To uchunare no ala hinala ka daro suma problème tala mais gardien courant mi meno Sébastien ay baradamna il a commencé à travailler je l'ai tout dîner à Befayana ya Befayana y a pas de souci mais patron si ça te gêne pas ne me fera vas-y comment est ne me fera on va voir après il a à 10 mégas à Maragny quoi c'est ya wardo ya parce que kadi mais c'est pas grave bangi ko ni tenchi ko bangi ko ni ma compte créer bon compte créer là mais moi je suis pas sûr de ça mon dalent ko nare donc déjà que tu es mon patron dana avance me fera à dire ma folosan na wati il y a pas de souci problème tala ni sera ka Maragny ko problème tala non ma deliga dana ma deliga chan ñongon ciow te basi ni sera mo ko ya war ma da yeni ya talana o dole be fa ka mea bon mais je me donne ibe me don parce que problème do ko na gérer bon waro mere ñeben ko na tugam la jollu bon 10 millions ouais ok c'est ça il va ma ya tugam la pour moi-même il va bangi ko ni tinega ko di est-ce que ne ya wa marata yere ta bangi la en plus imagine ni etara e wala ke biga mais est-ce que na kuma be la yere pour bon akena to no kon min bon yere ban maro ko ni ala ka wolete suda ni ina ni ngana soro ni ta na ni warbe bangi la atena soro sina ke problème ay bon te problème ni sora no ni aja yere mun ka ni woji no bon si ce n'est pas le cas quand je dis ana te jam on ni jere no non ko nen fa me wara men ngas bamna ko mi duye ne ta mana ke tuo duye ne te ni be ga mbe yante on duye ne te e iga wari ami fere ga ma du yoro la ya famia ami fere ga ma du yoro la comme ça imana na jen kuma ni ya soro ne te yere be wari yoro do ma ya famia ana ke tinto ke ko ne yara ko tinto ay yoro ko la ta ami abi orang tahu apa. Ada proklamaran ini ada suhu yang satu dia.
ala ka to ɲɔgɔn na ayi gosi minɛ sa kɛ ala ka ɲɔgɔn merci beaucoup Paul ala ensemble non mɔgɔ ɲɛnama ko kuma banna ye i b'a dɔn depuis ni Paul yɛrɛ bɛ ne ka parti na wallahi ne hakili de bɛ sigi mais imagine Paul k'a bɛ taa sisan mɔgɔ min don hakili sigilen don quoi cɛ Paul taalen de a bɛ jɔrɔ dɛ parce que fɛnkɛ non ninnu ka mobili boli kabako don a b'aw débrouiller ni ɲɔgɔn ye ten sa ne wa ne tatɔ don wala e y'a daminɛ e bɛ taa port la taa mobili dɔw nɔfɛ ka na parce que ne kun bolo ko Paul de bɛna t'u nɔfɛ bon n'ale kan ka voyager sisan dɔ in tɛ yen nɔ wa ayi o tɛgɛ ma jɛ kosɛbɛ ne ma da o la tɛgɛ ma jɛ cogo di n'i ma mɔgɔ dege ko la a bɛ se cogo di i b'a dege ayi au moins hali n'aw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ i b'i sigi i b'a lajɛ a bolo o bɛɛ fɛnɛ kɛ o n t'a la ni ko ten ok parce que n bɛ taa n ka daga sigi y a pas de souci vas-y Salam alaikum. Na kile wula k'i seli de ne ma wuli ka seli dɛ nka n selila kɛ n ye n da de n ye n seli ka sɔrɔ ka n da darsu min dir'i ma kunu e ye caman k'u la n ye dɔɔnin k'a la dɛ karamɔgɔ hali an ka bi ta in ne ye dɔɔnin k'a la n sera ka dɔɔnin t'a la e b'a dɔn ne na wagati sera i bɛ tila k'i datugu darsu ninnu kɔni to i ka hakili t'u la kosɛbɛ y'a mɛn karamɔgɔ y'a mɛn kalan diya ye n'i bɛ hakili to a la a b'i nafa ka taa fɛ de karamɔgɔ e ka ne ma kɔnɔ n bɛ na sisan tɔ ne hakili y'i ka ci bɛɛ de kɛ ka ne kɔnɔ kɛ ayi n ma tila o a tɔ ma ca bilen n bɛ taa kelen dɔrɔn kɛ ka na baasi t'a la n'i kɔnɔ y'a mɛn alhamdulilayi a bɛ ka kalan faamu dɔɔni dɔɔni mɛnɛ bari a bɛ ka timinadiya sɔrɔ a kan n'a sera ka nin kɛ a b'a ka cɛkɔrɔba ka laɲini sɔrɔ karamɔgɔ ne ma lawuli nin kama koyi karamɔgɔ ni min bila ala de la tantɔ karamɔgɔ alhamdulillah n bɛ taa so awɔ n'i ka cɛkɔrɔba nana i bɛ n ka foli fɔ a y'a mɛn ya dama ma wala ma fɔlɔ i wa dam ka zeri fɛ yen fɔlɔ zeri fɛ ci dɔ b'an cɛ an t'o ɲɛnabɔ ka na ne yɛrɛ ma se ka se zeri fɛ yen koyi mɛ tile fila in na n bɛna n labɛn ka taa n'i lafiyara an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ y'a mɛn ok k'a mɛn ka sini jumɛn
ma fina ne ba ay bidin la min dim sokala ni me fa gise ko mare atlika bon ne ko ma do fen fedi yaay me la gara du don quoi bla ala kam na mo le fana indi mana len che karamo ni men dugukolo ina seri barka bare be dugukolo ina ha mo al ni tagamana dugukolo ina iba no rosoro no yemi fo chendo nyumi na fili kasara la mais juya ani nyon konya wori ba chamanche ndere wala nyana mai ano la kan ko don ne karamo jeni kala ni karamo ko don na masamba ani walju ani masake ale de ka kala mi se beta kala ni kono do mangai ni kala ni do mangai kabar kala ai la ilaha illallah do ga nyana ma beke ka bolona e bo ko ya awo fembe dum fembe kangari era kangari no zire ko kala e feno da ka bunya ka ka barga minala ya kala yara ma de da kurone da fane ma ko ngolo la ko ba fa ni se ala bara ay ulu da ka aya kelen ron du mo wudu bolo fa ta sulu ta susa nyana bo ambang kumi ambang jami na toma ambang kumi am tan jami jam so sabatigi ni kanga danaya ta ka daninka ala ni sigida maw bela jelinga kuma modum so keleni mimbe mbolo igo do isugoni woloche ika kalan aramadiya tasirawla ani ala ko tasiraw sara foy ma soro obolo fo akono dane dina hebi mo na malola mina ni fo chogodi nkono men faka ba kana na ku get nsa benin faka danaya ba kamalo bayam na ngebirila ba na toma chembe malo tini bay dilla sa chembe malo na toma tini ba kana ku get ando sa aya mina mo fo sigida mo yenna ba me bire ko in bala na abo sigi abe kuma
ore kon kun kadne ba na to ma siga foti ga kan ekonominka wallahi atisiga ke na kiran lebura bay dilla sa kene na to ma na kiran lebura Jondo bara wori do asara ba na ninta kunci gati kana ba kana no yesa bay dilla aha karam way bismillah ni demna kamuna karamo ha eri kono da ne demsula ka kuni dimsula ne ka ngadana da eka sigida be mama si soro kwa mana ko la fone dem imada kan nameke kamada chogodi imada kan ne be se kamada ni nga chogodi karamo aw bado dimi mi kam ni imada mi ngon famia ne dem so ni kele ijodo maba ngana me ni na to ma dain tugu da tugu na to ma giga da tugu ni na ma mi ngon fam goy da tugu na to ma ni na ma mi ngon fam wili wa fa kam fo wili ikisi tota bigoy karamo il fa to de bi ikisi tota re karamo ikmake na to ma bwa kerefe ita kuma dia mina kuma me kuma ni ala to koy ala mi da kan ngene moria alla jakabe kuma ni ala to arati malo emna ala to juma fone ne be ngadena da eka gega ne dumsoni kelen do isogoni woloche dana kama ladiriya kama ema da ere jigitige eki mata ne bi dilal diga ya fanima mina nyefinyana ati bianga mogol libu geleya kelen ko fe e dimso bado ani ala celala ka fo goni makono dal nga galuma da mogola mini cien boleno ala de bisigi la jeya ne ko mi kuma mi soro ka finyana domi taram magata fo ene ko ngi dimso kala ala kama ala kira kama o do ne ado ka fo goni sita ne ka janju do la tele ne akila ne marafendo de mangi ka kalfa ke inne mine ka bondala ban e marafend na e marafend ne ma ha na to ma be galon tige ne ya na to ma be mi fo chendo sisa comme ko men yorena albina baka gelaya ka tafe nte fe ki dimso lebu ngani ko tara ka tase a 15 na wajibiya ka kama fenge se ka fen fandu karamo sisa kuma tere fere biga kalfa dima ibe kono bondina kalfa na beno ka ay hi nemne biga kalfa dima ibe kono bondina albi ma fam iga dana ya kama ne kalfa dima nga fen ma ne ta do ngiri bina nyefi nyina no lairu time ko maraw kalfa be foi ma magala mais mun e ma ne ga lairu time ne ko mogo bi kono da musore la ka soro ibe ceyala
kalifa min b'i bolo ne Allahu Taala de deli a ka fanga di yan n ka n cɛya sama ka bɔ n na walasa n kana don ko la ko min bɛ n'a kɛ Ala ko tɛ. I bɛna kutubu kumaw fɔ ne ye o. I y'a ye ne ye n cɛya de bila carton in kɔnɔ k'a d'i ma walasa i yɛrɛ ka kɛ seere ka da ne kan hali n'a sɔrɔ i tɛ fɛn kalama a la. m'a faamu e ko e ye mun de bila carton kɔnɔ. Allahu Taala ye masa de ye n'i kɔnɔ jɛya ye ten i dusukun kan ka taa ma Allahu Taala kɛɲɛ ko foyi tɛ yen. Allahu Taala ye fanga di ne ma n ye n cɛya sama ka bɔ n na k'a di e yɛrɛ de ma e bɛ se ka k'o seere bi k'a fɔ ko ne ma kɔnɔ da i denmuso la. I bɛ se o kutubuya kan fɔ ninnu de la o Allahu Taala y'a kɛ tan Allahu Taala y'a kɛ mais e ye kɔnɔ da ne den na. Ne kɔni bɛ se ka min f'i ɲɛna fini don kun ye sutura de ko ye adamaden sutura n'Ala ye ne sutura ka ban ne bɛ fini bɔ i yɛrɛ bɛ da la k'a fɔ ko n bɛ ka kuma min fɔ. Ka fini bɔ kunna. ɲɛ b'a la. La ilaha illallah. Ni. Eba. Karamɔgɔ bala wuli koyi karamɔgɔ ba. Eba. Ala ba karamɔgɔ ba. Eba. Ala ba. Ba. Mun de kɛra? Saniya bɛ masa ye ale min bɛ to ka nin gɛn ka bɔ farikolo la saniya bɛ masa de ye masa min tun ye i nin bɔ i la a taara ka segin ka ne ma kirin ye hakilina lafiya de ye a bɛ farikolo bɛɛ lajɛlen lafiya i ka lahala ka ɲi kɔni. Karamɔgɔ fo n'i yafara ne ma dɛ. Yafatigi ye Ala de ne yafara i ma. Ne denmuso ka kuma kama ne tun bɛna filibanciya baara de kɛ. E tɛ nka fɛn dɔ de bɛ i nujuru hakili bɛ fɛn dɔ de bolo min bɛ k'i ni boli ka taa n'a ye ne yafara i ma depuis don min i ko ne k'i denmuso kalan. N'a tɔgɔma ne ye mun de k'e la diɲɛ na i ba tangan kelen ni bi cɛ mun dɛsɛ y'i minɛ. Bari e ni lebu ala b'i sɔn fɛn min na i b'a minɛ ten. Karamɔgɔ Nari ne tun ka to den tanya la o tun ka fisa e. Ayi maa d'a ma mɔgɔ tɛ nin fɔ n bɛ mun f'i ɲɛna denmisɛnnin koronkojugu o de bɛ na ni denmisɛnnin ye nin lahala in kɔnɔna na f'i k'a dɔn k'a fɔ ko woloden n'Ala b'a bɛɛ adamaden sɔrɔ mɛn la a kanali bɛ Allahu Taala de bolo. Denmansa bɛɛ kan ka to ka seli Ala k'i denw bila siratigɛ jɛlen kan ani k'a mara so kɔnɔ k'a kana bɔ o tɛ kan d'a ma dɛ i ka mara a tun ka ɲi kosɛbɛ a denmuso in koronna o de y'a bila nin na tan tɔ i bɛ yafa i denmuso in ma ni Allahu Taala ye ko kɛ o de ka ɲi. N'a tɔgɔma e bɛ se ka kɔnɔ in tigi fɔ ne ye wa. Na tɔgɔma kɔnɔ ye jɔn ta ye. N kɔni bɛ min f'i ɲɛna i dusu man da i ka hakili bila dusu la. Na tɔgɔma e ye kɔnɔ ta o m'i bɔ i tilala ka nkalon tigɛ k'a da nin na i b'a fɛ n ka mun de kɛ i b'a fɛ n ka mun de k'i ye sisan. Ne ni n ka nin fantanya nin bitiginin de bɛ n bolo n bɛ n débrouiller nin de la Ala y'i ba tanya Ala ni siranna muso wɛrɛ ta ɲɛ a ka na juguya k'i la n ma sɔn ka muso wɛrɛ ta. I ma n sara ni foyi ye fo n'a kɛra kɔnɔ ye. Ne ka nin bitiginin n bɛna se ka mun de ɲa ne ye. N bɛ dɔɔnin min sɔrɔ a la n y'a bɛɛ labɛn i kama. Karamɔgɔ an bɛ mun kɛ nin na sisan. Alhamdulillah ni ye ɲininka o diyara n ye i b'i dennin bila ka kameleni wele ka na maa d'a ma n'a nana fɔ ka bɛn ka k'a la bari kɔnɔ bɛ yɔrɔ min na ma taa yɔrɔ si adamaden jeli a bɛ se ka kɛ
den bolo a tɛ balo ni farikolo hakilina ye. I tɛ sɔrɔ k'a wele de yan. E ka telefɔni nin. K'a wele. Kuma ma dɔɔni na a bɛ yɔrɔ min a ka lahala ma nɔgɔ. Ne t'a fɛ. A wele cogo la i yɛrɛ b'a dɔn a bɛ na cogo min. Latigɛ a bɛ jɔn bɛɛ lajɛlen ye. I b'a fɔ n k'a kun ci sisan k'a tiɲɛbaga dɔ. Sisan e ni nin an bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a ɲɛma don i ka s'i dusu la. Karamɔgɔ ne tɛ yan ne bɛ nin faga. Ayi kojugu ye adamaden karamɔgɔ de ye. Ayi bere in to yen ne ye bere a to yen ne ye bere bila yɔrɔ la a bɛ kaana sɔrɔ yɔrɔ min. N'a nana i bɛ datugu. N'a nana i bɛ datugu i sigi yen nɔ la. Ini kan Iris lah, no? Iris dah. Assalamualaikum. Jafar. Kube. Kana sira. Ay, yo. Sumada. Ni ko dibuti. Sama kamu ngapain mo, Sir? Kudu di mana orang ada di luar ini. Sudah kalau orang ada dalam pengamal ini kali kamu awasi kan juga. Kudu di mana ada pengamal di desa. Itu gimana? Tangga poka bengara. Arasa. Ni mulai ni mesti mau fanya air. Ni mesti fanya air. Mulai nunggu dia mau kamar ada yang mulai. Kon baru tiba itu tak jenin di tanah golin. Ni ko kira kami tidak ada nyawa dua ini lah. Kembali ke itu. Itu kuma. Orang ni tiga nadi juga ya di walai ni tiga nadi kerana. Ayo itu juga satu mana? Kutri. Ifani bau gaya. Alhamdulillah. Mau kon mana kon dari dimsu dan nama masuk gaya kan gaya rata ni. Ibu dimsu indo ko sebe. Agar segala ni bakal lama. Agar segala ni. Kita terus akma dia. Akma. Sisan gɛlɛman t'a la adamaden o adamaden fili bɛ bɛɛ sɔrɔ i jɔra a la ko kɔnɔ k'e de t'a dɔn wa kuma min bɛ ka fɔ i tɛ ka mɛn wa i jɔra a la k'a fɔ foyi tɛna k'i la nin kɛra kaban an bɛ dilancogo de ɲini nin na ni i balima bɛ se ka kɛ nin ye i den bɛ se ka kɛ nin ye e yɛrɛ bɛna bi wolo la mɔgɔ t'i to dentanya la ka den ni masaya giniw dɔn ka tɛmɛ ni mɔgɔ ye nin k'e den na ni mɔgɔ y'a k'i balima la a tɛ bɛn e ma e kɔnɔ da nin na i t'a don wa i t'a ten kɛlɛ tɛ dɛ an b'i man ni ala de fɛn bɛɛ ni denmuso cɛ de b'a dɔn i ye kɔnɔ da la wa i ma kɔnɔ da la Dugu sagola ko awɔ aw bɛ kɛ mɔgɔ sugu ye de a tɛ kɛnɛmana to fo wari duw kɔnɔ an ma kɛ jakumaw ye wala e tɛ
na tɔgɔma jugu sago ni ne se nin bɛɛ ma sinon e ɲɔgɔnna tɛna na ne fɛ yen k'i bɛ nin manamana ko k'i bɛ tila k'i jɔ ni karamɔgɔ kun tɛ yen sisan walahi mun b'i faga taa tiɲɛbagatɔ jɔlen filɛ ko awɔ e k'i kunkolo lajɛ i kunkolo lajɛ i bolow lajɛ a bɛɛ nɛgɛmisɛnnin jugu sago ko a wara tɛ maloya wallahi ni karamɔgɔ gasi kama kun tɛ e ɲuman kun tɛ bɔ so kɔnɔ yan nɔ taa tiɲɛbagatɔ la e tɛ n tɛ jigin e la wallahi n tɛ jigin e la jugu sago halakilen min ye nin se ne ma dɛ a jɔlen filɛ nin ye taa tiɲɛbagatɔ n'a ɲɛ la i b'a fɔ a bɛ siran a tɛ siran jinɛ ɲɛ n k'i sɔrɔ n k'i fɔrɔ i da la fo k'i ɲin yɛrɛ karamɔgɔ fana yafara ne ma dɛ Ala taala de yafa masa karamɔgɔ jɔnko ala ne ta ye kɔnɔ karamɔgɔ wa n bɛ jɔ ko in kungo bɛɛ lajɛlen fɛn o fɛn mana bɔ a la n bɛ jɔ n'a ye fo ka taa se a jiginni ma karamɔgɔ wa n'a jiginna i ka hɔrɔnya kama ne bɛ fɛ ka denmuso in furu karamɔgɔ an kun ye ko in kɛ k'an ma nkalon ta ka da e la n yɛrɛ ta don fo n'i yafara ma o la wallahi n'i kasira n b'i kun n'i kasira wallahi n b'i kun Sukati fani mɔgɔ ma ka kunkolo minɛ a la dɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ bonya na a bɛ ka s'a kuncɛyɔrɔ ma i bolo n'a dusu kan kana kasi kotigi ɲɛnamaya kɔnɔ fili bɛ bɛɛ sɔrɔ nka n tɛ bɔ fili kɔnɔ o de y'a la ko wɛrɛ i yɛrɛ ye kuma bɛɛ lajɛlen mɛn bi ta tɛmɛnen kɔfɛ i kan ka nin minɛ komi i buran i kan ka minɛ ka ɲɛ de i kan ka minɛ komi i dencɛ de ni ko kɛra ta ka ban a kan ka dilan de denmuso bɛ lahala minɛ i b'a dɔn k'a fɔ i denmuso ɲɛkun bɛ kamalenin fɛ nin tɛ se ka kɛ foyi ye bi ne denmuso tɛ bari hadamaden wɔsiji o y'i den de muso muso i kɔnɔ ta ka se kalo kelen kalo fila ma o tɛ se ka gɛlɛma k'i la koyi i wasa don nin na i ka kɛlɛ bila gɛlɛya in kɔfɛ nɔgɔya bɛ na a ko k'a bɛ jɔ karamɔgɔ nin bɛɛ la sa o nin ko in yɛrɛ ne b'a ko bɛɛ to e bolo karamɔgɔ sabu karamɔgɔ nin ko n bɛ den mara n tɛ se ne ni n ka nin bitiginin n bɛ n ka so sara a la n bɛ nin denmuso balo a la ni n ko n ka tila ka ko wɛrɛ fara n yɛrɛ boloda la a bɛna kɛ degun ye ma nin ko in bonya n'a fɛn bɛɛ a b'e bolo ne da t'a la bi n da t'a la sini bon n b'a fɛ n'i taa cɛnni in ka t'i fɛ yen ka bɔ ɲɛkɔrɔ n tɛ fɛ a ka to ɲɛkɔrɔ yan dɛ nin so in yɛrɛ ne bɛna bila parce que so in sarali se tɛ ne ye ne bɛ to ka si n ka bitigi kɔnɔ ne ye so ta nin jugu sago in de kama ɔ n'o ma ne sara dɔ wɛrɛ ni kɔnɔ a marafɛn yɔrɔ tɛ n bolo tuguni baasi t'a la alhamdulilah n y'i ka kuma mɛn karamɔgɔ n bɛ se ka kuma a kana so bila ka sababu kɛ ne ye karamɔgɔ n m'o tɛmɛ o ka so depasi la karamɔgɔ ma dɛsɛ n ka so kɔrɔ jugu sago tɛ n ka so sara ma dɛsɛ n ka so kɔrɔ ne ko n ka hɔrɔnya di ani n wɔsi ji karamɔgɔ i ma da ne ko n danbe di n yɛrɛ dɔn ne mago tɛ mɔgɔ ka nafolo la i ka nafolo ta i k'a kari i kɔnɔ ayi e min don wali n jɛr'i kɔ ayi i ye lebu dɛ i ye lebu nin ma deli ka kɛ ne kabila la fiyewu ni e tɛ a bɛ cogo min sisan e ba y'i ka diɲɛlatigɛ kɛ ne bolo yan fo ka taa se a ka fatuli ma don kelen da kɛra a ma nin i ye lebu dɛ walayi i ma da a dusu bɔlen don mɔgɔ jigin la waati mɔgɔ da la waati ko in bɛ cogo min ne bɛ taa kɔfɛ ne bɛna tila ka na kuma fɛ a lajɛ i ka t'i terimuso dɔ fɛ yen i ka t'i hakili la e yɛrɛ fɛnɛ k'a lajɛ i kan ka ci min kɛ i ka t'o kɛ an ka cɛkɔrɔba to yen a kelen a hakili ka lafiya baasi t'a la
million tɛ maro ŋanamu wari tɛ wari jɛlen don parce que an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye mobili caman feere an ye dɔɔni sɔrɔ kalo sara fana ne tun b'a d'a ma i y'a ye o hukumu kɔnɔna la a ko ko n ka wari mara bon i yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ tɛ ala ka kalifa se kuma dɔ ye ma ne bɛ k'a ye donc ne k'a ma a ko tiɲɛ la marabaga t'ale bolo parce que a ka mɔgɔ si tɛ yan nɔ quoi i y'a faamu a ka mɔgɔ si tɛ yan nɔ donc k'a marabaga t'a bolo ne ko y a pas de souci ne b'a minɛ ne b'a mara ye mais an tɛ taa n'a ye banque la parce que n'an taara n'a ye banque la ni ne t'a na don min na a bɔcogo tɛ wari la bilen ne bɛ k'a ye donc ne yɛrɛ n'a jɛra an ye wari dogo yɔrɔ dɔ la ni ala sɔnna a ma mɔgɔ tɛna se k'a ye yɔrɔ min na i y'a faamuya comme ça n'a nana diɲɛ don min na n'a nana ne yɛrɛ sɔrɔ balo la n b'a ka wari ta k'a d'a ma n'a mana ne yɛrɛ sɔrɔ balo la a bɛ wari bila yɔrɔ dɔ parce que a ka nin y'a ta to a yɛrɛ t'a dɔn a bɛna kuma min na yɛrɛ i y'a faamuya ko ba dɔ banna hakili ba t'a la mais ko o senfɛ a bɛ ci wɛrɛw ɲɛnabɔ o k'a ye sa baasi t'a la a cogo ɲɛna patron ni baaraden ni ɲɔgɔn cɛ i ka jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ sinon a ma nɔgɔ bi mɔgɔ ka nin san caman baara k'i bolo wari maralen ka tila ka t'o ta ka d'i ma tile kelen k'a bɛ taa ka na o ye danaya baara ye a cogo ɲɛna yɛrɛ de i y'a kɛ cogo min a tɛ tɛmɛ nin kan yɛrɛ i y'a faamu alhamdulilayi ne ka cɛ ɲɛ sɔrɔla la walayi kamalenin yɛrɛ a yɛrɛ kan ka tila ka na ala tɛmɛ a yɛrɛ bɛ na bi n'a nana n bɛ fɛ ka yiri la i k'i hakili to a la aw ye karamɔgɔ ye i k'i hakili to a la kosɛbɛ salamaleykum waaleykum salam baasi mɔgɔ karamɔgɔ alhamdulilah Seyiro iti Sey afuga na Sey kan karamɔgɔ mɛ sigi yan a kan mɛ sigi yan baasi t'a la maa tɛ kutubuli jamanu ka hakɛw bilayɔrɔ dɔn ne ko ko baasi t'i la kɔni alhamdulilayi baasi t'i la tɔgɔ duman jamu duman ne tɔgɔ Kotigi Jagite karamɔgɔ a bɛnna an sen ma an dun b'ale yɛrɛ de ka kuma la sisan ale de ye ko in kɛ komi lebu mana kɛ ka ban a fɔli an karamɔgɔ dɔw ka kuma la ala fɔli man ɲi an kɔni k'a fɔ dɔrɔn ale de tun y'a kɛ walasa kumaden bɛ se ka faamu cogo min alhamdulillah a jɔra a ka jalaki kɔrɔ kuma caman an y'o fɔ k'a bɛ denmuso furu hakilina bɛ yɛrɛ fɛ i k'olu da ka kumaw kan walasa a bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min an bɛɛ balimamusotigi an bɛɛ musotigi ni ko kɛra nin cogo in na ka ban a tiɲɛna ni ko dun tiɲɛna ka ban foyi tɛ fara ka bilen fɔ ɲɛni an ka essayer k'a ɲɛ o de bɛ sɔn ka kusaya nin terikɛ n dagawuli teri don an bɛ jɛkulu min kɔnɔ ale maaya la maa min n'a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o ɲɛna Kotigi jatigɛ an tɛ baasi ye komi a y'a fɔ cogoya min na n'i y'a yɛrɛ i wulila ka se yan c'est que ko in ɲɛli ko b'i kɔnɔ ni fili kɛra n'a bɛ ka taa ɲɛli sira fɛ o y'an bɛɛ ka laɲini n tɛ baasi komi terikɛ bɔra k'a fɔ k'i ko k'i yɛrɛ bɛ fɛ k'a ta furu la ne yɛrɛ nakun kun y'o de ye o kunnadiya ye n'a kun bɛ se ka furusiri yɛrɛ kɛ n'a ko bɛ cogo min na non e kana perese komi an bɛ nin wagati ko bɛ taga bolo cogoya min ye furu tɛna se ka siri kɔnɔ kan i y'a faamuya donc an b'a to ni nin wagati tɛmɛna ni o ko ninnu bɛɛ tɛmɛna donc an bɛ sɔrɔ ka furuko ɲɛnabɔ i y'a mɛn nin diyara n ye kojugu n'i yɛrɛ n'i ko k'i b'i jɔ a bɛɛ kɔrɔ o diyara n ye kojugu ala ma basi k'an na kɔni karamɔgɔya fɔ cogo min na n bɛna n jɔ ko in bɛɛ lajɛlen kɔrɔ ka fili ye fɛn dɔ de ni i seginnen kɔ bonyaba de don ala yɔrɔ tubiden min n'a fɔ fulakɛ min bɛ ka misi 100 gɛn misi 100 min b'a bolo dɛ e k'a jateminɛ ni kelen farala ka bɔ misi 100 in na 99 t'a bolo wa a tɛ 99 gɛn bilen dɛ a bɛ segin a bɛ kelen de tubibaga mɔgɔ min bɛ bɔ kojugu kɔnɔ ka na kanda sira kan o ka nisɔndiya k'a bɛ n'a fɔ tungatala min y'a ka ji a n'a ka dumuni bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ɲɔgɔmɛ kelen kɔ la a yɛrɛ yɛlɛnnen don k'i sigi ɲɔgɔmɛ in kan ɲɔgɔmɛ in mana se sira kilancɛ la a tɛ se ka segin ka taa bɔ yɔrɔ la a ma s'a ta yɔrɔ la ɲɔgɔmɛ in k'a bɔ k'a bin ka boli ka taa k'a to
kɔngɔ ni minɔgɔ y'a sɛgɛn minɔgɔ bɛ fɛ k'a faga kɔngɔ fɛnɛ bɛ fɛ k'a faga ni fila bɛɛ lajɛlen b'a kɔ a sɛgɛnna a taara i da yiri dɔ kɔrɔ ni saya ma ɲa k'a b'a sɔrɔ yen a k'a sɔrɔ yiri kɔrɔ yen a dalen b'o jigilatigɛ la fiɲɛ sumalen ni cira k'a gosi a sunɔgɔra a ma sunɔgɔ a balila k'a ɲɛ yɛlɛ k'a ka ɲɔgɔmɛ jɔlen to a kɔrɔ ka ala ko a nisɔndiya kojugu b'a fɔ k'ale de ye ala ye ko ala y'ale ka jɔn ye hadamaden o hadamaden n'i bɛ filibanciya kɔnɔ n'i kanda sira ta bonyaw don i y'a ye hadamaden ye barika de nin hakili la nin misiri wele kan ye e tun kan ka taa silamɛ furusiri dɔ la n bɛ n teliya walasa n kana wagati jɛ alhamdulillah karamɔgɔ wele k'i sigi ne bɛ taa a ye baro kɛ i y'a faamu a ye baro kɛ Sini. Kemana kalian? Boleh kasih. Mun tɛmɛna fura in a bɛ ka digi kɛ na yɛrɛ de. Ni mɔgɔ man di ni fura ta dɔrɔn farikolo ni sunɔgɔla dɔrɔn i bɛ lafiya de. Ni n teri ɲinɛ b'a fɔ a ye ko n kun kan k'a kɔnɔ mais n bɛ taa so n bɛ taa dɔɔnin da. K'a mɛn. Kutigi karamɔgɔ dun karamɔgɔ ni ce kɔrɔ baasi la alhamdulillah karamɔgɔ wulila k'a bɛ taa so karamɔgɔ ye ne mɔgɔ silamɛba seli waati de filɛ ka se ne ye karamɔgɔ lawuli ka dɛsɛ a sunɔgɔla fa du kɔrɔ Allahu akbar n y'a lawuli ka dɛsɛ mɛ ni karamɔgɔ de ma se ne taara n seli ka tila seli la ka karamɔgɔ dɔɔni sɔrɔ sunɔgɔ la n'i y'a faamu e y'a gosi k'a ka wuli gosi yɛrɛ de ka bɔ tellement k'a ka sunɔgɔ ka girija n'i m'ale gosi yɛrɛ a tɛ ka wuli. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun n bɛ min f'i ɲɛna dɔnbaliya ye dibi ye dɛ karamɔgɔ ni wuraniya kɔnɔna na a bɛ jɔyɔrɔ min na jala min b'a bolo a tɛmɛn'o kan dɛ i kana kɔlɔsi i ka kɔlɔlɔba sɔrɔ a la bari olu tɛ seli kɛ bilen k'a b'i ye quoi i bɛ hakili to a la kosɛbɛ i ni karamɔgɔ jɛra yɔrɔ o yɔrɔ kana jalaki selibaliya la dɛ sinon n'a ye ala deli k'ala k'i ka seli baraji minɛ i la i ni bonya tɛ dɛ baasi t'a la a ɲɛna i hakili to i yɛrɛ la kosɛbɛ ni ala sɔnna a ma nintigiw don ale t'i kuma nka ne b'a dɔn a bɛ jɔyɔrɔ min na i y'a faamu wa a taara furusiri ka ɲɛnabɔ la alhamdulillah an kɔni an ye furu siri danbe la hɔrɔnya la ala kira ye
kumakan minnu fɔ furu siritɔ la an y'o bɛɛ lajɛlen fɔ ko furuden fila a kana ɲinɛ aw bɛɛ bɔra nin kelen na bonya ka di ye bonya ka di muso ye tɔgɔ ka di ye tɔgɔ ka di muso ye wari ka di ye wari ka di muso ye karama ani danbe ka di ye a bɛɛ ka di muso ye san 20 san 10 kɔ jogo kelen ka masaw fɛ yen n'a nana fɛ tile kelen ka tɛ bɔ a la an kɔni y'an se kɛ bilasiralikanw na k'a fɔ kɔɲɔkɛ ni kɔɲɔmuso bɛɛ lajɛlen walasa u k'a dɔn k'a fɔ ko cɛlasigi la ko kasi b'a la yɛlɛ b'a la alhamdulillah n'ala ni kira sɔnna ma inshallah furu kɔni ala y'a latigɛ kan sa n'ala ma basi kɛ an bɛ dugawu de kɛ ala k'a don yira an kɛnɛman na ala k'a don yira an kɛnɛman na nin diyara n ye kosɛbɛ i yɛrɛ ka wuli ka n'an fɛ yan a diyara n ye a bɛnn'an ma Ate o diyara n ye kojugu sira b'i bolo n'ala sɔnna ma i t'i jɔ n k'i bilasira a to n'i bilasira sa a y'an ko ten a tɛ mɔgɔ ne ka karamɔgɔkɛ mun bɛ yen ale n'ale tun taara sugu kɔnɔ ni mɔgɔw tun ye bonya d'a ma a tun tɛ sɔn a la fiyewu. Salam. Si. Vraiment. Aga journal falene. Ayi. Fana mun ne bolo ka d'i ma. N'a tɛ kɛ basi. Ne ka sanu ne ka warijo. Min bilala ne ka kɔɲɔminɛ na. Ka mara de ya. A ka di ne i ka nin falen susi la ne fɛ. N'a tɛ k'i ma basi ye. Ne furu nin kanu n'i ka kuma mɛn
nga miiri de ye ɲɔ kɛ gulo ye bari ne bɛ ka fɛn min dilan i farikolo la ma se nka n'i y'a ɲini fɛ n bɛ miiri ni min bɔra a la n b'a f'i ye. N'a ma o bɛ diya n ye. A diyara n ye kojugu. tila i ka bila yɔrɔ la n b'a sɔrɔ yɔrɔ min. N'i ta de o a ka di e ka bila yɔrɔ min i b'a bila yen. Baasi t'a la. I ni ce. E ko ne kunna bila de. A sera. N kan fɔ n bɛ hakili to a la y'a mɛn. N y'a mɛn nka i kɔ digi dɛ. Assalamualaikum la famille. Ayiwa donc awa série musoya jogo acteur do. Zaidu 15 Kulibali ani Kara Design. Alhamdulillah, assalamualaikum kanbaga bɛɛ lajɛlen an b'aw fo dantɛ foli min na ka da aw kɛ yɔrɔ an'aw kɛ wagati kan. Alhamdulillah an ma bɔ basi la aw ka musoya jogo film kan n'ala ma basi kɛ a bɛna sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 2 samedi ale ni mardi ni to dunkan na n'a bɛ fɔ o ma ko tarata ale ni sibiri kanubagaw an hakili ma bon n'aw ta ye ji bɛ n'a tɛmɛ sira don n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔn gɔngɔn duuru la tɛ i tɔrɔn 2 de bɛ duguma n'a bɛ fɛ k'a ka feerefɛnw lakodɔn a ka baara yɔrɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔ k'olu lakodɔn a bɛ se ka weleli kɛ nin numéro in na aw ka publicitéw na passé an ka jaw kɔrɔla na film daminɛ de ka di ye o film laban de ka di ye o n'a ye weleli kɛ an na faamuyaliba sɔrɔ nin film in kɔnɔna na film in ye ladilikan de ye k'a lase an balima alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma an kɔni n'an ka denmisɛnnin dontaw don aw de ye ko in tigi ye baara in bɛ kɛ aw de kama alhamdulilayi suma alhamdulilayi assalamu alaikum. Alaikum salam. Merci beaucoup. Ouais.